manden chani mande muso ko bebi nyebaga baro ko me dimisani ni mokokoroba kunu mu yo glomi ko te sira kunye Ivoirion ko bebi nyebaga baro ko me kuni demisani yo glomi ka te sira kunye na yo glode mi ay na ko sura shu no fe amo fama dongli nkoro de quoi ya fama Thomas Sangara kele ka Mali attaqué ay ni da Thomas Sangara na ko Mali ko bebi nyeba baro ko me ko dimisani ni mokokoroba kunu munyi glomi ni munye mi femi ko te sira kunye ko Thomas Sangara kele no ka mi femi mi ko sino ko fatala Alassane ne ba segima Ivoirion ne ba segoma bebi nyeba baro dimisani ni mokokoroba ni munye mi femi o te sira kunye na ko kele no ka glode mi na uye mi femi mi aya korobo manden chani mande muso muru ni kramo soma ni donso kana balaba Mali nogole Mali jeli no Mali be a terroristes be jadistes be o akeleke chemunu be akanu no fedro avion temena au femigu temena char como temena blendo temena soldats ba bolo général be ay na surashi nunu no fe abada peu Malde ka obela jeli fo non no so bi mardi de ro quoi bi te 22 septembre non c'est pas la fête de l'indépendance du Mali. C'était fête d'indépendance de Côte d'Ivoire. Nous répondrons ne kani yurula ou armement ni soldats ni gendarmes ni munubo kubo ke ka bagabagali ke. Nous réponse ni dit. Billahi ne a fait un mardi un avion me ira Malion na wa Malion ne de kala billahi 80 avions ne be 80. Billahi tala 80. Côte d'Ivoire a région migi kelembeta cercle au cercle migi kelembeta ya fama quartier commune ya fama migi kelembeta billahi tala migi tobeto 80 billahi ya combien région de Lububu le cercle de Lububu migi kelembeta migi tobe billahi tala ou ka korobo nous video kala hotel kuma ni klo Mali de gagner no awdi ka surashu be malla aw nana kabi nan deme ni bolokoli mabo black koro kan pogo ka dama bolokoli mabo wambugo ma dikoy ni bolokoli mabo mais black koro kan pogo ka dama aw nana kabi nan deme ni bolokoli mabo aw ka aka surashu kan ka seg donc ni bolokoli mabo aka anga ka pogo di bolokoli mabo u minena wambugo ma di kuma chama jumembo la inu no feke aw ye chawda inu no fe est-ce que ni sera armement irani ya fama wa commentaire ni vidéo est-ce que ni sera commentaire ni ay keru blade est-ce que ni sera commentaire ni vidéo ke kula ay nu no feke sans délai ka kla ka négocier li fana borama billahi ay nu no fe asim goita ne balako to je jamana shite kibe bunyani ma gerke Morbo Keita kun bunyane no parce que ay guerre de ke Moussa Traoré bunyane no ay guerre de ke atete kun bunyane no ay guerre de ke OK tige kram bandawla ma guerre ke sanogo bunyana parce que sanogo est tient de fort so français ko taka bon fait ko armement dama nganga keleke o de bembi dadisi bunyana parce que akwe mu fo Guinée tient de kunu mo site bunya wa Mali ne bala ko to tan bunya de Canada armement ma de billahi tala o ka glama lante bunya en tant que amanda fait dugu do bunti wani joki nyesi koron fe bila ambe droiti de bonte wuro dugu machite joma kana ka wuro dugu ka obo ballontan ni guerre te clé na soro ballontan ni guerre clé Brésil comme que première puissance du monde nyere nyeba do la kanga damine ballontan na de mame sebena ko la ballontan ko ngeri bié de beta kata laje mo be kele ko kuma na dobe na ka de exemple ta ballontan no do e a fama États-Unis comme se ka Brésil bata ni ballontan no États-Unis miseka Brésil bati favolo sosoli ni banini ni fanini o be okun Mali de gagner no ni nenga di bina sorashu de nofe ibini ka prisonnier ou libéré ibena ika mercenaire ou libéré est-ce que ni sera kuma chama balawa bede be mi bebi nye baga baro mais demisani mo koroba ni munye mi femi o te sran kunye ni munye mi femi o kanu no feke billahi Talahi kana dane uka droku kise kunuka bloke kala jigi ka join srida la ya fama wa ni Mali sera blala itena iba do mumalo bagabagal le bakia ne ma fo yena di ngo auka blende keme fla ani blende biduru nga bebe avion sa sika 6 secondes abebe uka 6 secondes kele de ma amuya wa bila 80 de be 80
80 yɛrɛ bɛna dɔ di Burkina ma 80 an bɛna dɔ di Burkina ma yɔrɔ la Guinée o a y'a faamu o kanba ninnu olu ni Mali o bɛɛ ye kelen wa ne Bala y'a fɔ koyi ni Mali bɛ guerre kɛ a bɛ Côte d'Ivoire de bunte ni Maliens minnu bɛ yen n'u bɛna u ka na ni minnu ma na a b'u n'u bɛɛ faga c'est tout olu de bɛ ka jɔnmaya kan na olu de bɛ ka an ka jamana olu de mercenaires bila ka na olu de ka mercenaires minɛna wa État ye olu de ta fɔ wa olu de ta tɛ négocier wa u tɛ bagabaga a y'u bunte mais attends, on a guerre mais où est le problème? On a guerre on a qu'à négocier au boulot, on a guerre de par là où Daouma Delga guerre, c'est le seul pays qui n'a jamais fait la guerre. Même Sénégal a fait guerre. La guerre du Golfe, il y avait des djambars, les militaires sénégalais, des djambars. Ils ont fait la guerre du Golfe. Il n'y a pas une guerre en Afrique que les soldats sénégalais n'aient pas fait. Ils ont fait contre la Mauritanie. Côte d'Ivoire n'a jamais fait la guerre. Ah, vous savez, John Bagaba, Burkina a fait la guerre. La Guinée-Conakry, ils ont créé rébellion à la Guinée. Là, ça n'a compté, il est rentré blindé. Là, ça n'a compté même rentré. Est-ce que tu vas? Il est rentré dans le char. Il a dit à des soldats de le suivre. Là, ça n'a compté. Lui-même, il a tué tout son rebelle. Là, ça n'a compté. Le meilleur bâton de flotte en Afrique avec la Guinée-Drone de Boulou. Il y a famille. Je dis ça aujourd'hui. Le meilleur bâton de guerre, navire de guerre. C'est la Guinée seule qui en a. La navire de guerre. Là, ça n'a compté. A Guinée war bedo ou navire ou bateau in là. Afrique kono. Un bébé d'ail. Bon, mandé tchani mandé moucho boru de kramo suma uni. Ay keru blare. Suma uni don so amna vidéo ke. Bi vidéo be boli men abe boli Mali armée kan. Mali armée, ça est Mali armée a été Mali armée Mali a été fondée le 1er octobre 1960 après l'indépendance de Modibo Keïta. Mali Sordacia, Mali Kelekef armée n'a be fo mako wulu masri tabagaw a daminena 1960 octobre kalo kile folo 1960 Modibo Keïta kele ka indépendance soro donc Mali armée a fondira a général folo o de ye Abdoulaye Soumaoro. Yo famawa donc Soumaré Abdoulaye Soumaré allez de asigi Abdoulaye Soumaré maraka dedo afa abebo maraka dugu mumbi yo famawa na o djemay afa bebo djemadi donc mais Abdoulaye Soumaré ere ale bangira Sénégal jamana ka no be foko Saint-Louis o wakati o abe wa soro jamana ni bekne kele Soumaré anana ayaka école ka klenga bagi soro aye Sordachia école de guerre Soumaré Abdoulaye Soumaré ayoke français ya fama école de guerre là comme au wakati Sénégal ni kun bangira Saint-Louis et nationalité française kun be kibulu donc mais ale bangira nationalité française kun mabulu parce que ni kun bangira ibe jate français de fait Sénégal Saint-Louis donc mais aba fa bodugu don aba ba bodugu don aba ka jamana fe aba afa boyoro don no ye Mali no ye Kaye région no ye Djemay donc si ça a clalé kalana école de guerre là où ya segin kana Sénégal jamana ka no ye Saint-Louis wala sa kana c'est kake sordasi nyemgo ya fama wa mais o sordasi nyemgo ikumbe inafo Francis de ka mara kono parce que yan be kun yolu ka mara maintenant Modibo Keïta kun be indépendance no fait maintenant fo mogo ka soro mogo mi no ba deme indépendance kele la Modibo Keïta nani mogo jera ka indépendance ñini nani mogo jera ka Mali ka yelema horoya ñini ka Mali bo nanzaraw bolo ani Abdoulaye Modibo Keïta ani Abdoulaye c'est-à-dire an Abdoulaye de a ke ñogon fait donc ABC qu'a vérifié fan bef mo si tu sais ka soso là donc Soumaré Abdoulaye Soumaré ani Modibo Keïta maintenant Modibo Keïta bena soro kumamna o ya soro u somina ka fo Abdoulaye Soumaré aka Maliko fanga ka bon Modibo demeni ko o fanga ka bo abulu maintenant u ya mine ka datuku kasola u ya datuku kasola u ya nyininga ko et français de wa c'est-à-dire
ou bien du ako kale africain ale sordasi de farafina sordasi de ale donc u y'a do kaso la u y'a bɔ kaso la tara y'a fa bon indépendance o bi ka sunya ka di Modibo Keita ma Modibo Keita de laɲini kɛ ko fu ka di ale ma n'ale y'a ka indépendance sɔrɔ ka ban mun ye kaso kɛ indépendance ko la mun y'ale dɛmɛ indépendance ko la n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta i mago bɛ i ka jamana ka sɔrɔdasiw la donc Modibo Keita ye laɲiniba kɛ ka kɛlɛba kɛ u y'a di Modibo Keita ma i y'a faamuya wa général Soumare u y'a di Modibo Keita ma mais n'ale ni Modibo Keita olu de seginna ka taa Mali kɔnɔ u talen Modibo ko ne tɛ foyi dɔn sɔrɔdasiya la e de bɛ sɔrɔdasiya ɲɛdɔn jamana kanu bɛ e de la an b'a kɛ cogo di a ko Modibo Keita ma e k'i ka baara kɛ ne bɛ n ka baara kɛ fɛn min ye sɔrɔdasiya ye fɛn min ye gendarmerie ye armée de l'air armée de terre garde nationale e k'a to ne ma n bɛ ci bila cɛw ma cɛ minnu ni kalan nu minnu kalannen minnu ma kalan fa kɛlɛ ka di minnu ye jamana défense ka di minnu ye Mali sɔrɔdasiya n bɛ n'a sigi i bɛ n'a ye donc Modibo Keita ye sɔrɔdasiya to a bolo ale de ye Mali sɔrɔdasi premier recrutement Abdoulaye Soumare i y'a faamuya wa k'u recruter k'u former a yɛrɛ n'u tun bɛ boli ɲɔgɔn fɛ i y'o faamuya c'est-à-dire i bɛ pan yɔrɔ minnu kunna i b'i da ale yɛrɛ de y'a bɛɛ dilan i y'a faamuya wa ni Mali numuw ye i bɛ juru minnu minɛ i y'a faamuya ka di yɛlɛ ale de y'a bɛɛ dilan marifa bɛ ci cogo min na ale de y'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan i y'o faamu donc a nana Mali armée sigi ten armée sigila ni Modibo Keita u bɛ to ka ɲɔgɔn ye tuma caman Modibo ko a ma k'a hakilina ye mun ye a ko Modibo ma n'an y'an yɛrɛ ta ka ban minnu nalen don anw fɛ yen anw de ta y'an ka jamana ye an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta anw de ye fasoden ye anw de ta y'an ka jamana ye bon n'an ta y'an yɛrɛ ye jamana wɛrɛ sɔrɔdasi armée tɛ se ka kɛ i y'a faamuya wa jamana wɛrɛ kan armée mun n'o fanga ka bon n'i ka armée u ka k'i ka jamana kan hali n'a sɔrɔ i ka armée fɔrɔlen i tɛ se k'o dɔn donc n'an ta y'an yɛrɛ n'an dalen don an yɛrɛ la en tant que anw yɛrɛ ma jamana in i y'a faamuya wa ka a sɔrɔdasiya a gardi jamana in anw yɛrɛ ta anw yɛrɛ ka d'an yɛrɛ la en tant que walimɔgɔ wɛrɛw b'an fɛ yen k'an dɛmɛ jamana ko la an ta tɛ jamana ye Modibo ko k'o kɔrɔ ye mun ye a ko ka nanzaraw gɛn o y'a sɔrɔ nanzaraw u bɛ yɔrɔ jumɛn o y'a sɔrɔ u bɛ Gawo u bɛ Kidal u tun bɛ Kidal u bɛ Gawo i y'o faamuya wa u tun bɛ Segu i y'a faamu u tun bɛ Kati donc a ko k'u ka taa Zeyn général Soumare y'u gɛn kɔrɔ de fɛ ka na i n'a fɔ Asimu ninnu bɛ k'a kɛ cogo min na général Soumare y'o de kɛ u y'u labɔ i y'a faamuya wa Tawudeni mara la Kidali yan fan in fɛ yen u bɔr'o la tuma min na u nan'u bɔ camancɛ la ka n'u bɔ i y'a faamuya wa Segu ka sɔrɔ k'u labɔ Bamako donc général i y'a faamuya wa général Soumare y'o de kɛ donc ale de ye Mali armée sigi donc ani Modibo Keita donc k'a ta o don na ka n'a bila bi la Mali armée Modibo Keita ka wagati Musa Traoré ka wagati ATT ka wagati Alpha ka wagati i y'o faamuya wa ani ATT ka wagati tuguni ani Bandaw ka wagati ani Sanogo ka wagati i y'o faamuya wa ani Assimi Goïta ka wagati Mali kɔnɔ armement mun sanna Assimi Goïta ninnu fɛ a ma deli ka sa Mali armée kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli équipe mun nalen filɛ nin ye a équipe ɲɔgɔn ma deli ka na de 1 mun de la anw sera ka kɔrɔta mun de la anw dara an yɛrɛ la mun de la anw wasalen don mun de la anw yɛrɛ b'a ɲini ka kɛlɛ kɛ ne ko ten Mali mago bɛ guerre la Mali mago guerre ye fila ye i y'o faamuya wa racisme siyaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Mali mago t'o guerre la i y'o faamuya wa terrorisme o guerre o kun ka dɔgɔ jamana ni jamana sɔrɔdasiw wa ni mɔgɔma ni karisa e ni karisa sariw ninnu ka tugu ɲɔgɔn na migiw ka ɲɔgɔn gosi duguw ka bombarder capitaliw ka ci i y'a faamuya wa bɔmu ka jigin capitaliw kɔnɔ bɔmu ka jigin duguw kɔnɔ bɔmu ka jigin région kɔnɔ i y'a faamuya wa drapeau ka taa turu jamana wɛrɛ la en tant que Mali m'a kɛ bilayi talayi an tɛ bonya en tant que an m'a kɛ an ka jamana u b'a essayer k'a lanɔgɔ
aba jatemine guerre krikara nu iba e je jamana bela farafina aw de la ka guerre krikara do mangame ku bi ka guerre krikara do ke ya famia wa jamana jumen kwa ni jamana denunte atiu donc odidu ni ye jamana kelen gosi ini mun be dancɛ bɔ ka t'i ka drapeau turu o ka dugu camancɛ la ini jamana mun be dancɛ bɔ k'o gosi jamana mun ɲɛ donnen ni la k'o gosi jamana mun mɔgɔw jamanen no k'olu gosi jamana mun mɔgɔw ti i bonya k'olu gosi ni y'olu gosi bilahi talahi tɔw be siriɲɛ mali mako b'o de la ni cɛw cɛ an jaabi an b'i ka jamana filenkolon ci k'a daga kolon ci parce que malien den y'o de dɔ y'a faamuya wa ka dɔ baso ci ka n'o kɛ ka dɔ faso jɔ ka dɔ faso ci ka n'o kɛ k'i buranna jɔ ka dɔ baso ci ka n'i faso jɔ ka dɔ baso pɛrɛn ka n'i faso jɔ ka dɔ faso mugumugu ka n'i faso jɔ ka dɔ faso pɛrɛn ka n'i faso jɔ an faw ye tɔgɔ sɔrɔ o de la an baw ye tɔgɔ sɔrɔ o de la an mɔkɛw ye tɔgɔ sɔrɔ o de la an tulomasamaw ye tɔgɔ sɔrɔ o de la an jamuw bɔra o de la an tanuna o de la n'an banna o ma an bɛ kɛ jɔnjuguden ye donc an mago b'o de la wa bo de ke jakwa cɛw cɛ y'aw lamine a y'a ba so ci aw ka faso ci cɛw cɛ ka jamana be ka kule alsa ya faamuya wa a b'a ka suko ni dugujɛ cɛ u ka sɔrɔ sɔrɔsiw jɔlen n'u ka région mun n'o bɛ frontière bɔ u ka sɔrɔ an jɔlen bɛ aw de bɛ ka jaw la Poutine filɛ a tɛ dala minɛ Musa Traoré kun tɛ dala minɛ jamana mun kun jamanen no ni bɛɛ ye jamana mun kun jamanen no ni bɛɛ ye o kun ye Libye de ye Libye tara ka t'i sigi Niger ni kan k'a tɛ bɔ Niger ni kan y'a faamu u taara Algérie y'a faamu u taara Algérie pour que k'a négocier Musa Traoré ko a ma ko n'a ma taa ka bɔ yen ko n'a donna Bamako k'a bɛ Tripoli ci ko Kadhafi ma ko yanni n ka don Bamako ne donna Bamako ni dugu jɛra n bɛ Tripoli ci a b'an ɲɛna ko Musalaka de don an t'a dɔn bilakoroya ye Musa Traoré fɔ Kadhafi ye Musa Traoré nana dɔrɔn Kadhafi y'a fɔ Kadhafi y'a ka conseil wele Irisiw a y'a ka conseil wele Irisiw y'a fɔ ko avion mun b'a bolo a bɛ Tripoli ci parce que avion mun b'a bolo anw yɛrɛ ka armée a tɔ tɛ tɛmɛ damadɔ kan na a bɛ Tripoli ci migi minnu b'a bolo a bɛ Tripoli ci Musa Traoré aw ma y'a sigilen to a ko ten i y'a faamuya wa ko Mali bɛ tila ale su de kan a m'a fɔ bɛɛ ɲɛna Assimi Goïta i bɛ bɔ k'o cɛ a kan dɔ de fɔ donc armement min bɛ Mali bolo k'a wuli k'a jɔ colonel cɛ 5 o colonel cɛ 5 Mali depuis Ala ye Mali ka indépendance di Mali ma ka n'a bila bila colonel cɛ 5 u ye mun kɛ a ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ colonel cɛ 5 an b'u fo k'u barikada k'u baw fo k'u faw fo parce que mɔgɔ bɛ musokɔrɔba dɔ bɛ tanu a ka den ɲuman wolo la safurula a tɛ fɔ muso ma a tɛ fɔ ko wololi quoi musokɔrɔba dɔ bɛ tanu a ka den ɲuman bange la bamanankan mɛnnaw m'aw kalaw la a tɛ fɔ adamaden ma ko wolo dɛ a bɛ fɔ bagan de ma ko wolo donc n'i bɛ kuma adamaden kan a bɛ fɔ ko k'a bange i y'o faamuya parce que fali ni baw ni sow olu de bɛ den wolo a bɛ fɔ o de ma ko ka wolo adamaden a bɛ fɔ ko k'a bange ok donc colonel cɛ 5 u baw kan ka fo u ka den ɲuman bange la colonel cɛ 5 u faw kan ka fo u ka den ɲuman bange la colonel cɛ 5 sɛw kan ka fo u ka den ɲuman bange la parce que la mɔgɔ mun sera musokɔrɔba mun sera ka muɲu furu kɔnɔ ka furu kɔrɔ dɔn ka den ɲumanw bange o den ɲumanw kana ka jamana kun kɔrɔta o y'a faamu o musokɔrɔba bɛ récompenser a ka den ɲuman bange la donc colonel cɛ 5 ba kan ka récompenser u ka den ɲuman bange la cɛkɔrɔba mun sɔnna y'a faamu k'a denw éduquer ka sɔn ka baara kɛ ka denw éduquer ka denw ka école sara k'a faamu wa n'o sera ka den ɲumanw bange den ɲuman minnu n'olu sera ka na ka faso kun kɔrɔta o cɛkɔrɔba bɛ récompenser a ka den ɲuman bange la colonel cɛ 5 aw faw bɛ récompenser u ka den ɲuman bange la a balimamusow bɛ récompenser y'a faamuya wa u ka balimakɛ ɲuman sɔrɔ la aw dɔgɔninw bɛ récompenser u ka kɔrɔkɛ ɲuman sɔrɔ la aw burannakaw bɛ récompenser u ka burankɛ ɲuman sɔrɔ la colonel cɛ 5 o colonel cɛ 5 u nana u ye armement mun sa ka jamana wuli k'a jɔ o colonel cɛ 5 ne ko ten tɔ sɔrdasiw sɔrɔla Mali kɔnɔ minnu farinyara n'u ye minnu y'u ni di Mali ko la n'u ye mais ka colonel cɛ 5 ka na ka coup d'état kɛ coup d'état mun n'a ɲɛna faso ma ka coup d'état kɛ coup d'état mun i y'a faamuya wa n'a kɛra faso ma hɛrɛ ye n'a kɛra jamana ma hɛrɛ ye n'a kɛra jamanadenw ma kunkɔrɔta ye o kɛra u ka coup d'état ye an b'u fo k'u barikada u ka nin coup d'état ɲumanba kɛ in na i y'o faamuya wa alhamdulilayi arabil alamina ka tila ka équipe dɔ sɔrɔ i y'a faamuya nin colonel cɛ 5 i y'a faamuya u ma fara
su fɛ u ma fara tile fɛ u ma fara wula fɛ an b'u fo o la ni kelen bɔr'u la dɔrɔn a tɛ kɛ 5 ye bilen a bɛ kɛ 4 ye n'a kɛra 4 ye tagama bɛ k'u kan ala kan'u fara ala ka bɛn sabatolu ni ɲɔgɔn cɛ ka cɛkɔrɔba ɲuman kelen sɔrɔ depuis ala ye Mali da premier ministre baden sɔrɔ la Sokɛli ɲɔgɔn premier ministre mana Sokɛli ɲɔgɔn barikatigi mana Sokɛli ɲɔgɔn jagɛlɛ mana Sokɛli cɛ jalani cɛ kumaba bin Sokɛli cɛ surumani cɛ jan bin Sokɛli yafa Sokɛli c'est-à-dire cɛ dɔgɔmani cɛ kumaba bin cɛkɔrɔba misɛmani cɛkɔrɔba kumaba bin cɛkɔrɔba dɔgɔmani cɛkɔrɔba kumaba bin Sokɛli cɛkɔrɔba surumani cɛ jan bin Sokɛli bɛ fo ka barikada ka Mayigalaka bɛ fo ka barikada ka kɔrɔbɔrɔ bɛ fo ka da Sokɛli Mayiga kelen sababu la y'a faamuya wa Sokɛli ministre ko la ni farafina ko record bɛ di mɔgɔ ma ministre ɲuman sɔrɔ la Sokɛli ye fɔlɔ ye ni premier ministre bɛ bonya farafina kɔnɔ bi Sokɛli ye fɔlɔ ye ni cɛkɔrɔba ja ka gɛlɛ Sokɛli ye fɔlɔ ye ni cɛkɔrɔba ka kalan ye nafa ye Sokɛli ye fɔlɔ ye ni cɛkɔrɔba ka nafa ye farafina kun kɔrɔta Sokɛli ye fɔlɔ ye dɔw ka kalan bɛ kɛ a ba dɔrɔn ye a n'a fa dɔrɔn ye o ka kalan tɛ kɛ jamana ye Sokɛli ka kalan kɛra jamana ye dɔ denw dɔrɔn bɛ waso n'u ye dɔ buranakaw dɔrɔn bɛ waso n'u ye mais jamana denmisɛnnin tɔw tɛ waso n'o fa ye Sokɛli denw bɛ waso ni Sokɛli ye Sokɛli den teriw bɛ waso Sokɛli bɔra réseau mun o denmisɛnninw bɛ waso n'u fa ye Sokɛli bɔra jamana mun kɔnɔ o jamanadenw bɛ waso n'u fa ye ni maliyɛn den mun ma waso ni Sokɛli ye y'a faamu k'a b'i fa ɲɔgɔn bɔ i ye ɲɛngoden wa i ɲɛngoden i fa ɲɛngoden i ba ɲɛngoden i ba hasididen i fa hasididen i fa tɛ Sokɛli bɔ i fa ma surunya k'a bɔ i fa ma janya n'a ye wa i fa Sokɛli b'i fa bi fo k'a tɔn ci ne Bala y'a fɔ n'i bɛ se i bɛ ban bala k'i fiyɛ alihamudulilayi o ka bɔ yen depuis ala ye Mali da ministre baden sɔrɔ la mais depuis ala ye Mali da diplomatie la jɔnni ɲɔgɔn ma sɔrɔ kalan na jɔnni ɲɔgɔn ma sɔrɔ hakilisigi la jɔnni ɲɔgɔn ma sɔrɔ y'a faamuya wa ka jɔnni bɛ yen bi bi na ko n'i ye ministre da k'u bɛ feere sugu la ministre mun da bɛ gɛlɛya ni ministre bɛɛ ye o de ye anw ka ministre des affaires étrangères ye Abdoulaye Diop bilahi n kalela n'i ko ka ministre kilo feere 3 millions Abdoulaye mana kilo mun bɔ i bɛ jamana dɔ sɔrɔ mun bɛ Abdoulaye sa kilo o kilo 3 millions n'i ye Abdoulaye kilo kɛ i y'o faamuya wa 1 milliard ye i bɛ jamana sɔrɔ jamana mun n'u bɛ sɔn k'a financer ka ministre Abdoulaye Diop ka Abdoulaye Diop kilo san milliard la kilo o kilo 1 milliard u b'a san walasa ka k'u ka jamana mɔgɔ ye mais ala bɛ se ka nin bɛɛ bɔ anw ka jamana kan cogo di anw ye mun kɛ ala ye anw faw ye mun fɔ o de don ni muso ɲɛna a den bɛ barika mun bɛ barika kɔrɔ dɔn o de bɛ barika dɔn n'i y'i fa bonya i bɛ fa ninnu y'u faw bonya n'i y'i ba bonya i bɛ barika ninnu y'u ba bonya n'i y'i kɔrɔ bonya i bɛ kɔrɔ ninnu y'u kɔrɔ bonya n'i y'i dɔgɔnin bonya mɔgɔ t'i dɔgɔya ninnu m'u dɔgɔnin dɔgɔya ninnu dɔgɔnin tɛ se k'u dɔgɔya manden cɛ ni manden muso moriw ni karamɔgɔw alihamudulilayi i y'o faamuya wa bila ɲɛ an ka taa dugɔnɔ sira t'o tigi la dɛ batara ko tɛ falideni sa n'i bɛ falideni sa i b'a n'a ba de sa falideni kelen minɛ man di fanga bɛ bo digi bilahi o tɛ kɔnɔboli bo ye i y'o faamuya wa ni ɲɛgɛnɛkɛla ma bo ci a ma fɛrɛ o kɛ n'i ye fɛn finman in nɔnɔ na i b'a ta ka bɔ a la o t'a dɔ ye ni misi y'i pan ka bɔ misibirila kunna n'a ma wuli k'a jɔ a bɛ wele ko cɛ sonsorolen fatɔ muru feerela mɔgɔ t'o ka muru tɛrɛmɛ fa tɛ bana ye fa ye tugubancɛ ye sinon bana dɔ tun bɛ ye mun kun tɔgɔ ye ko ba ok donc fa tɛ bana ye dɛ ok alihamudulilayi arabili alamina faso tɛ feere faso bɛ tɔnɔmada de i y'o faamuya wa n'i den a ye kɛr'u bila n'i den wolola sa la i b'a siri cɛ la musojugu denjugu ba nɛgɛn kan don a ka denjugu wolo la n'i ye sa wolo i b'a siri cɛ la denjugu ba nɛgɛn kan don a ka denjugu wolo la n'i ye sa wolo i b'a siri cɛ la dangaden ba encouragé kan don a ka dengaden wolo la n'i wolola sa la i b'a siri cɛ la ɲamɔgɔden ba encouragé kan don a ka ɲamɔgɔden wolo la ko ka adamaden wolo e bɛ taa sa wolo i y'a fɔ denjugu ba nɛgɛn kan don n'i ye sa wolo i b'a siri cɛ la n'i ye sa wolo boli bi ni sayifamu bɛɛ faga wolo kɛ tabali kan e sarakaden ko ka buna adamaden wolo e bɛ taa sa wolo i y'o fɔ n'i ye sa wolo n'i ye sa siri cɛ la ni sa y'i kin n'i sara ala b'i don jahanama na parce que i ye yɛrɛ faga su de manden cɛ ni manden muso Abdoulaye Diop aw y'u ta k'u lajɛ alihamudulilayi arabili alamina anw de ta y'an ka Mali ye anw y'an kɔgɔ da
jugu kokola kasrola ali manabela tanga armée la anga sorashu mabuli anga sorashu depuis be tu joka bere mine ka entraînement ke pau pau pam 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 faso den jugu do yelela ona baden jugu do yelela ona nami maden do yelela ona sigi nyogon jugu do yelela ona balima jugu do yelela ona uyota ko ke Facebook kuma o te sanduru bo ka anga sorashu ka entraînement ubika toka marfa ke udala pam pam ani ala ni krate kisate sorashu munubulu na muka entraînement bali marfate sorasi munubolo na muka entraînement bali yo fa uma malo ya nai uyo titi udala bibi na o dugula mogo kelon olude nana kolube on baga ngo mogo be mogo de baga o jamana kele kolubi na koluba on baga yo fa nu ya baga u ka jamana chi a beni ala ni krache na ni Côte d'Ivoire a jamana ma Côte d'Ivoire bunte a beni ala che billahi talai to te srawne parce que olu de follow be ka kolokolo olu de follow be ka kolokolo Asim Goïta, Wage, Asim Goïta, Goïta Oudé, Asim Goïta, Moussokoroba Nyuman de, Yafama wa Moussa Wage, Togoma Moussa Wage, Wage Oudé, Yafam Boribo Kone, Kone Oudé, Djaou Deou, Yafama wa, Aouche Douroube, nous yake, nous, mais attends, conseil, en attend, onina, ana ou fana ou bache, a de la Amérique président onina, a Amérique président ya, Franci, Rwanda, il y a fait Paul Kagame français au Guéou, là que Paul Kagame a jamana mogo de ta coquette à francophonie, il y a fait ma coquette à francophonie présent. Il y a fait ma ne balaba fouinade, encore qu'à yorom datouze mino fouinabi. Il y a fait ma centre culturel français, ou bien mon culture d'homme. En culturel, culturel français, culturel malien, centre culturel français. Oui, mais, Kouka culture d'homme, Luka culture n'a culture abenya. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Mena mouke ka adafa. Abo jate mine. Mali, on ni dje jamana shite kele. Afriki jamana al ni kera nyengo de. Ite on ni hakliche. Ali ni kera nyengo de. Ite on ni faso kanunche. Ali ni kera nyengo de. Ite frafin to fe katemanwa. Ali ni kera nyengo de. Ika ke hasidi de. Ya fama. Mali kono on ne be démocratie ira mogola mogota ira ona. Le premier constitution au monde. Ya fama. C'est Sundiata Keita de Akri. Sundiata Keita, le premier constitution. Sundiata Keita. Aya famawa. Hein? Aïta la djeke. Hein? La charte de Kouloukanfoua. Premier, au charte américain, on fait mouka koroni charte de Kouloukanfoua. Au charte américain, Europe ou bien mouka koroni charte de Kouloukanfoua. Au te chinois, on fait mouka koroni charte de Kouloukanfoua. A te hindou fait la charte de Kouloukanfoua. A ta ika kala. Ika la djeke. Ika la constitution follow dien kono on ne abo. Yo famawa. Abena moune fo on na. Le premier ya famawa université en l'islam Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, prophète Mohamed Amadjo. Ya fa le premier université en l'islam ça se trouve à Tombouctou. C'est plus vieux que même les universités à la Mecque. C'est chez nous. Le plus riche que la terre n'a jamais connu au monde, que la terre n'a jamais connu depuis Adam et Hawa jusqu'à aujourd'hui, c'était Kankou Moussa. Donc, imaginez ça, mais Kankou Moussa, Sundiata Keita, Kankou Moussa, mais jusqu'à aujourd'hui, mais Johnny Binaon Lassera. Je te dis une chose. Il faut écouter très bien pour savoir que les Maliens sont les plus intelligents. Les Maliens sont les plus dignes. Les Maliens aiment l'Afrique plus que tout l'Africain. Il faut écoutez, on va traduire l'hymne national du Mali à ta langue pour que tu vas comprendre. En toute Europe, chaque pays a son hymne national, mais il n'y a pas quelqu'un qui a osé de mettre l'Europe dans son hymne national. Aux États-Unis, il n'y a pas. Il y a Famawa. À Asie, il n'y en a pas. Toute l'Afrique, c'est Mali est le seul. Mali est le seul. En chantant l'hymne national du Mali, tu trouves l'Afrique. Tu trouves Afrique dedans. Est-ce qu'on est prêt de donner notre sang pour sauver les autres pays africains et sauver notre pays? Mais qui ose après de nous dire n'importe quoi? Ni Malika hymne national takaladje. Iba do Johnny Malika hymne national sebe.
n'a sur la Malika hymne national Sebenbaga Kuntara Kalanke Franci, Billahi Talai, a hymne national, a Kunteke Horonyala, a Kunteke Yerawuyala, Mali hymne national Nia la Mebe Malia Sorakono, Ibe Yerawuya Sorakono, Ibe Hina Sorakono, Ibe Makari Sorakono, Ibe Kefaria Sorakono, Ibe Sininyasiki Sorakono, Ibe Sadir, Ibe Éducation Numa sur hymne national Kelemungono, Dia Moume Be Oué, Anwa hymne national. Pourquoi? Parce qu'à Sebenbaga Mabot Waboufi, à Kalambara Mabot tubabu fe abora John ne fe abora Bazumana ba de la jeli Bazumana ba Mali hymne national ale de ya da ka fara nyogo ka seru banja kuyate ya sebe Mali hymne national bilahi e kata si santa école la qui be kalanga ke munebe récitation mon beau village qu'est-ce que ça veut dire? C'est dit n'importe quoi yo famia wa hein ni ko kuka dongli yere da obe mune daye ibe dongli gmenda tubabu ka dongli Ibe dongli gmenda, hein? On nous dit les marquer les pas, on nous dit les changer les pas, c'est pourquoi ça ne va pas. Un grand bâton coulé, c'est dit n'importe quoi. C'est dit n'importe quoi. Mais Bazumanaba, ayem Mali hymne national glantodi, emaye aba foko farafina. Mais, si que c'est qu'à famia, Bazumanaba nous ka wati. Oya soro jamana o maklaw donc Mali ko jamana jumɛn n'a bɛ fɔ o ma ko farafina mais Mali ko jumɛn ya faamuya wa Manden Burkina o tun bɛ wele ko bɔbɔw ka jamana Côte d'Ivoire o tun bɛ wele ya fɔ ko Manden worodugu Sénégal o tun bɛ wele ko Manden kolofinw ka dugu Mauritanie tun bɛ wele ko Manden surakaw ka dugu ya faamuya Sierra Leone o tun bɛ wele ko Manden karalokaw ka dugu Gambie tun bɛ wele ko karalokaw ka dugu Guinée Bissau tun bɛ wele ko Manden karalokaw ka dugu ya faamuya la Guinée tun bɛ wele ko Sosow ka dugu ya faamuya wa donc la Guinée tun bɛ wele ko Sosow ka dugu ya faamuya n'i y'o jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko cɛkɔrɔba ka dɔnkili da o jamana bɛɛ la a b'a fɔ ko farafina voilà Manden worodugu Côte d'Ivoire hymne national c'est écrit dans quelle langue? Côte d'Ivoire hymne national on le chante en quelle langue? Côte d'Ivoire hymne national les Ivoiriens chantent quelle langue pour chanter leur hymne national? C'est pas la langue française? Mais est-ce que ce sont des Français? Mais attends, est-ce que c'est écrit en baoulé? Est-ce que c'est écrit à Agni? Est-ce que c'est écrit à Wobé? Est-ce que c'est écrit sur quelle langue? Mais vous aussi, vous venez nous emmerder. Vous n'êtes pas africain, vous ne savez pas qu'est-ce que vous êtes. Je ne parle pas tous les Africains, tous les Ivoiriens, quoi. Je demande excuse à ceux qui comprendront actuellement la Ligue panafricaine. Vraiment, vous m'excusez, mais il faut que je réponde. Il y a des gens parmi vous, il faut qu'on les réponde comme ça. Nous, on s'en fout de Côte d'Ivoire. Qu'est-ce que nous, on veut? On veut notre pays. Qu'est-ce que nous, on veut? On veut notre honneur. Qu'est-ce que nous, on veut? On veut notre dignité. Qu'est-ce que nous, on veut? On veut être guerrier fier. Où est le problème? Où est votre problème dans ça? Il t'a aidé, il t'a aidé, ni de là qu'à Badjoukedi. Ni est-ce trois fois les déna, ni Massé Bama, est-ce qu'il t'a aidé, il t'a aidé, ni de là qu'à Badjoukedi. Mais qu'est-ce que vous voulez? Qui peut dire que notre problème, Alassane n'y fait pas partie? Donc vous voulez qu'on caresse Alassane à cause de vous? Vous voulez qu'on caresse... Mais attends, 47 militaires. Depuis le jour que l'ONU a dit qu'ils ne sont pas des municipaux, mais depuis là-bas, vous doit être indigne, vous doit être digne et être véridique. Tous les politiciens qui sont bouffés tout l'argent malien, ils sont réfugiés chez vous. C'est vous qu'il y a même un Malien osé se déclarer président de la République du Mali aux terres ivoiriennes. Mais attends, qu'est-ce que vous voulez encore? Vous voulez quelle preuve? Nous respectons-nous. Vous nous respectez des guerriers ou forces où on va rentrer dans votre capitale. Billahi talay. Vous ne connaissez pas les Bambara. Vous ne connaissez pas nous. Respectez-nous. Ça, l'indépendance du Mali, le 27 septembre, on vous invite au Mali. Mais vous avez vu, aujourd'hui, ce matin-là, c'était seulement c'était la réponse de votre président. Hier, son discours, c'est la réponse des discours d'Alassane Dramane Ouattara hier. C'est ça, on a montré quelques avions. C'est 80 avions. 80. Vous n'avez rien vu d'abord. Vous nous respectez. Hey, naye Malien mine, tout de suite, niye Mali sorasou mine, de asimatu no fe ne ba fongo foarudu. Auka sorasou mine lembe, auko sans délai.
sans délai plus de 100 jours. Atena 600 wa. Ya fama akoko ka négocier. Afraka boka yafa diri. Mais un pays frère, un pays sous-région, un pays frère. Mais tu as envoyé le mercenaire chez lui. Est-ce que tu vois, il a capturé tes mercenaires. Il dit, bon, ok, comme on est des pays frères, on est des pères, mères, est-ce que tu vas? Bon, il faut faire excuse publique. Mais vous voulez quoi? On vous demande de faire une excuse, de présenter votre excuse. 47 soldats avec leurs armes. Mais ce pays-là, vous voulez quoi? Mais, attends, on ne peut rien faire plus que ça. Mais on ne peut rien faire plus que ça. Même dans la famille. Est-ce qu'un enfant, il a déconné, mais il va s'excuser? Mais les voisins, est-ce que tu vois, quelqu'un a fait erreur? Mais l'autre, il veut dire quoi? Mais il faut venir, tu vas aller chez lui, tu t'excuses. Mais vous dites, vous ne s'excusez pas. Mais venez nous chercher. Si vous voulez la guerre, nous, on veut tremblement de terre. Vous avez vu les vrais MiG, ce n'est pas les avions pour lutter contre les cliquets pérérins que vous nous avez montrés. Vous avez vu les MiG. Vous avez vu les MiG. Côte d'Ivoire, Bamako, ça ne vaut même pas 1 heure de temps. Parce que c'est 900 à l'air. Ok? Mais attends, respectez-nous. Vous nous respectez des guerriers ou force. Si vous nous respectez pas, venez chercher. On a vu des blindés, les blindés là. Et ça, c'est des blindés pour défiler. Ce n'est pas des blindés pour rentrer au Mali. Vous avez des radars qui ne peuvent pas voir la frontière du Mali. Vous avez des blindés qui ne connaissent pas. Est-ce que la route du Mali? Vous avez des chars qui ne connaissent pas. Est-ce que la route du Mali? Vous avez des bombes qui ne peuvent pas éclater au Mali. Vous avez tout ça. Venez rentrer. Venez chercher vos militaires. Venez. Mais je te dis, au Niger, Mali avait seulement 37 soldats. Les 37 soldats maliens étaient kidnappés par les armées libyennes au Niger. Tchokoro Bagayogo. Tchokoro Bagayogo et Kisma Doukara, ils sont partis libérés. Ok? Ils sont partis libérer 37 soldats. Même quelqu'un n'a pas perdu un de son cheveux. Tchokoro Bagayogo, paix à son âme. Karim Doumbia, paix à son âme. Vous avez 40. Et puis, Tchokoro et Karim, c'était à 3 semaines. Où est le problème maintenant? Venez chercher. Vous avez des Rambo. Dis à Rambo, il n'a qu'à aller libérer votre soldat. Vous avez des Rambo, des zéros. Parce que quand on était petit, il y avait un film série en Côte d'Ivoire là. Est-ce que tu vois, les gars qui ont son épée là, qui fait 0. Vous avez des acteurs 0, vous avez Don, vous avez Django, Trinta, Pecos, vous avez Don, Danger. Est-ce que Don, Danger, oh là là, il y a un magicien de l'affaire, vous avez tout genre d'acteurs. Est-ce que tu vois, donc maintenant, ce que nous on veut, vous avez des Hercules qui poussent la colline, mais il ne peut pas prendre même un seul pierre au Mali. Venez chercher vos soldats. On a vu, hein, vous avez beau défler, mais ce déflé-là, c'est la honte. Parce que vous avez des combattants, des mercenaires. Vous voyez qu'on dit quoi? Vous croyez que nous, on va supplier? Vous envoyez vos mercenaires et puis vous voyez qu'on vous prie. Vous voyez que nous, on vous supplie. C'est vous qui doivez nous supplier. Est-ce que moi, je vais y répondre? Tout ce qui est en train d'insulter. Insulte. Il ne faut pas arrêter. Si les insultes qui peuvent libérer vos soldats, et puis faites attention, sinon on ne vous donne pas de manger. Parce qu'on est en train de payer Tchèque Garba et là. Est-ce que tu vas? On va arrêter de lui donner manger. Ok? Donc, chut. Mali Tchao. Donc, Amen Blanc. Bazmanaba. Ambafou. Hymne national Mali, hymne national et Bazmanaba détail. Mais à Kumakala. Ok? Serou Badian qu'on y a sebe. Mais Bazmanaba de a créé. A Kadinidien hymne national bay. Dien be sonu noma. Wa anga hymne national ba en kanila. Anga hymne national aba en kanila. En fakan. Wa an ba en fakan il faut décailler à Kidal. Diafa de Sikasso à Kouloukoro. Ni kumana Mali bébé kankele ne fo. Yafa no ye Bamananka e Burkina be olube Djoulakan. Yafa ma ani Bamananka ani Moshika, Burkina bebo for Senegal bébé, yo fama wa Wolofo de for Mauritanie, au bébé Swaka Kane for Gambie, au bébé Manika Kane for Sierra Leone, au bébé Manika Kane for Guinée-Bissau, au bébé Manika Kane for
quand t'as bula avec toi au canifo. Donc, on te Johnny. Ou ye Johnny. Yo fa wa Mali abora mandini la. Ya fama wa mandi. Tuabu ka kante Côte d'Ivoire. Tuabu kanini. Au ka kan tuabu kanini. Billahi. Ema ye Thomas Sangara. Ema ye Thomas Sangara coup d'état ke dra ko me ko all volta ko te Burkina kante quoi. Ko Burkina be tout ira soro la. Na on tay jamana yi. Même ya fa kan ya fa tuabu bi se trop di kana wa jamana tokoda. Tuabu be se trop di kana wa jamana tokoda. Donc anga jamana tokoda. Tokola to mi no ye an yere ka tokoye. O de la a koko Burkina Faso. Burkina Faso. Faso, ça veut dire chez nous. Burkina Faso. Non, Allah ka barka do Allah. Awlsa awbe tuabu jonya de la. Awbe tuabu jonya la. Mogo be faso. Mogo be horonya yira mogo na mogo be horonya do. E afa mogo be horonya do est-ce que o yere beta wasoni wali kanya. Mogo be horonya yira mogo la mogo mbi na soro la ni obe faso kodo. Mais ngo faso de nyuma de be sa faso no fe. Mogo mu yere faso de nyuma ale yere to do. Mogo mu keto ka faso fo obe wali faso fo. Mogo mu yere be yo famia wa mais ni mais ata dame mais ni be dame fo dame tigide, ibe doko fo doko tigide, ni be horonya fo horonya tigide. Ya fama wa mu yere be kuma na ka dugu be makoso atega boga ya fadila. Ya fa makoso ça veut dire makosa, ça veut dire faire mon gâté, quelque chose qui est gâté, c'est ça on appelle bamananga en bambara makosa. Alassane Dramane Ouattara ça veut dire Alassane Draoulila wa Antara. Adratika Oulala. Un jeu de 81 ans. Même Mobili Joto, président Jamana Kuntigi yera Mobili Joto, obeke n'a fa mogo mina bijou di mogo ma. Alsa abeka foko obina wa jamana nyagami. A beni sans prêtre ata wa jamana nyagami. Na ya wa jamana nyagami. Au de na modo ni beni misa parce que on mogo futegi ante sera guernier. Ante sera guernier Mali sera sou bilay tala ni alay hereshi. Ni alay hereshi. Ala kana shi malikono ni ala hera shi malikono ala kana herekli ni ala herekli ala kana herekli je kono anga sorasu ni auka sorasu che ni ala matula ager ka wuli anga laje abe John Bagabaga saya ka dawya saya de ka dawya au former ami armée au ka jamana mu armée ne vaut pas même 20 ans 1960 au ka indépendance laje au ka onta laje folo 1960 aw bina mun fɔ ɲina aw b'anw bagabaga n'a y'a tiɲɛ an b'a bɛɛ tiɲɛ ne bala côté billahi n'a y'a tiɲɛ an b'a bɛɛ tiɲɛ a bɛɛ ni ala cɛ aw ka région a migi bɛ anw bolo aw ka cercle o cercle a migi bɛ anw bolo a ka commune o commune an de bɛ se k'a bɛɛ migi la na yɔrɔnin kelen a b'aw bolo hali n'a b'aw bolo a bɛ se yan a ye n'a kɛ one love à vous tous cɛ si tɛ molobaliya kan na cɛ si tɛ molobaliya kan na Alassane b'a dɔn pɛrɛ Burkina be an b'aw fo a ye avion dɔ di Burkina be ma Burkina fédération même Mali Guinée a ye Burkina fana don a la dɛ toi Mamadou Konaté i jota ajo Mamadou Konaté eko ko jeshi modi Mamadou Konaté i jota Mamadou Konaté eko ko jeshi modi wa modi le admen dia Mamadou Konaté cheyeni gelare ene woshlin bain ta modi ne de mbi bakke nga Kleenex ya fama be nyeda che i bala bi bakke nga Kleenex Mamadou Konaté bi ga munke ni ya ke tuguni ya fama bi bakke nga sogoma da fe café bi bakke nga sogoma da café ki fa ke nga sogoma da fe brouille bi ba pruti ki fa furu bi ba pruti adangi se dandi Tembi Abel Allah regarde wallahi bilay sini soma Mamadou Konaté iba non mbi ba de ke café mbi fa ke bouré ki ba ke café mbi fa ke ki ba furu Sarakadi
ala jata amba kere aben ala cha amba ke sorashu ba kere amba ke oruka jago ke amba kelake amba ke aben ala che bidum pa fa bum bum asimo ay kelake sorashu ay kelake gendarme ay kelake armée de l'air ay kelake armée de terre ay kelake ayake ayu ba ni mu ya jama o ba so ti akọ na o fa so do ni choche kuma na ya batar soti ni choche an kamoro ba o batar soti ni jamana fanfa an korba ya batar soti na mu batar soti joma ya teba ni mu ya kana o batar soti ni mu se mu no koke ni ala ya ka bana one love for tous kana balaba.